Malien minnu tun bɛ baara kɛ MINUSMA la, olu taar'u tɔgɔ sɛbɛn ANPE la. Gawo dɔgɔtɔrɔsoba baarakɛlaw y'u ka nisɔngoya jira dɔgɔtɔrɔso da la k'a sabu kɛ kurantigɛ ye. Ansɔngokaw ye sugu datugu ka ekɔliso datugu walasa k'u ka nisɔngoya jira. Bafulabe forotigi dɔ ye marifa ci bagangɛnna dɔ la. Balimaw, aw bisimila don kibaru kɛnɛ kan. Kibaruya fɔlɔ min bɛ an bolo, o de ye k'a jira k'a fɔ ko Malien minnu tun bɛ baara kɛ MINUSMA la, ka kɛɲɛ ni MINUSMA ka mandat min tun bɛ an fɛ yan nɔ, ni dankaril'o la k'a fɔ ko MINUSMA ka Mali bila, i b'a ye k'a fɔ ko Malien minnu tun bɛ baara kɛ yen nɔ, olu mɔgɔ 3000 ani a kunkanfɛ, olu taara u tɔgɔ sɛbɛn ANPE la. ANPE ka nin démarche in, a bɛ a nɔfɛ walasa fɛn min ye Malien minnu tun bɛ baara kɛ MINUSMA la, ni MINUSMA ka baara jɔra, i b'a ye k'a fɔ walasa o mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ, u kana na gɛlɛya sɔrɔ baarantanya sababu la. Kibaruya min sera a ma, o de k'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye ANPE ka bolomafara min bɛ yen nɔ, ni o bɛ jateminɛliw kɛ, o y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye agent 511, olu tɔgɔ sɛbɛnna Bamako faba kɔnɔna la. I b'a ye k'a fɔ ko olu ta tun ye contrat ye, contrat min ni dan tun bɛ a la. Maa 58, olu ta tun ye contrat à durée indéterminée, fo ka taa se maa 545, olu tun ye consultant ye. I b'a ye k'a fɔ ko Gawokaw fɛ yen nɔ, fɛn min ye maa 513, olu tun y'u tɔgɔ sɛbɛn ANPE la yen nɔ. A maa 513 la, i b'a ye k'a fɔ ko maa 420, olu ka contrat tun ye contrat à durée déterminée. Kidalikaw fɛ yen nɔ, agent 35, olu taara ka taa u tɔgɔ sɛbɛn, olu ta tun ye contrat à durée déterminée ni u ni MINUSMA ni ɲɔgɔn cɛ. Menakakaw ta, olu tun ye mɔgɔ 50 ɲɔgɔnna ye minnu ni olu tun bɛ baara kɛ MINUSMA la. I b'a ye k'a fɔ ko contrat à durée déterminée, o tun bɛ olu bolo. Mopti ta bɛ taa mɔgɔ 504 na minnu tun ye baarakɛlaw ye MINUSMA la. Maa 502, i b'a ye k'a fɔ ko olu tun ta ye contrat à durée déterminée. Maa 2 ta, o tun ye consultant ye. Tɔnbɔkutukaw fɛ yen nɔ, o bɛ taa fo maa 664 minnu ni olu kun bɛ baara kɛ Tɔnbɔkutu MINUSMA la yen nɔ. I b'a ye k'a fɔ ko o maaw fana tilalen don. Maa 612, olu tun ta ye contrat à durée déterminée. Maa 52, olu tun ta ye contrat à durée indéterminée. I b'a ye k'a fɔ ko contrat tun bɛ MINUSMA baarakɛla ni Malien minnu ni ɲɔgɔn cɛ, i b'a ye k'a fɔ ko fɛn min ye maa 547, i b'a ye k'a fɔ ko olu baara kun b'olu ni MINUSMA cɛ. Nka baara min kun don, i b'a ye k'a fɔ ko u kun dagalen tɛ MINUSMA nɔfɛ badabada k'a fɔ k'u ni MINUSMA bɛ baara kɛ. Nka waati ni waati, ni MINUSMA mɔgɔw jɔra, ni MINUSMA mɔgɔw mago jɔr'u la baara la, i b'a ye k'a fɔ k'u bɛ wele bila u ma walasa ka o baara kunkurunin kɛ, wa u bɛ sara ka kɛɲɛ ni o baaraw fana ye. Kibaruya min sera a ma, o de k'a jira k'a fɔ ko nin tɔgɔ sɛbɛnni ninnu kɛra fo ka taa se septembre kalo tile 13 ma. Nka depuis o tɛmɛna, i b'a ye k'a fɔ ko fɛn min ye taa ni ka segin ye, o sen sumara kosɛbɛ ANPE ka tɔgɔ sɛbɛnyɔrɔ la. Kunnafonidila y'a jira k'a fɔ ko o bɛ se ka kɛ sababu ye, i b'a ye k'a fɔ ko maa minnu bɛ yen, ni olu tɔgɔ sɛbɛnna, k'a bɛ se ka kɛ a caman bɛ yen nɔ, u ye baara sɔrɔ, walima ko u yɛrɛ jigila tigɛra k'a fɔ ko cogoya tɛna sɔrɔ a ko la tuguni, baara tɛna sɔrɔ u y'u bolo. Kibaruya filanan bɛ an bolo, o de ye Gawokaw fɛ yen nɔ. I b'a ye k'a fɔ ko Gawo dɔgɔtɔrɔsoba min bɛ yen nɔ, olu baarakɛlaw, u bɔra k'u ka nisɔngoya jira fɛn min ye kurantigɛko ye. Kibaruya min sera a ma, o de k'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye octobre kalo tile 17 ye, i b'a ye k'a fɔ ko nin baarakɛla minnu bɛ Gawo hôpitalba la, u bɔra ka taa u jɔ Gawo hôpitalba da la ka u ka nisɔngoya jira, ni an b'a fɔ o ma ko sit-in, ka tali kɛ fɛn min ye kuranko gɛlɛya min bɛ Gawo hôpitalba la, ni a bɛ kalo damadɔ bɔ. I b'a ye k'a fɔ ko ni a bɛ ka fiɲɛba don u ka baara taabolo la, u bɔra ka taa u ka o nisɔngoya jira hôpitalba da la, k'a jira hôpital ɲɛmɔgɔba la, ni o ye a directeur général ye, k'a jira k'a fɔ ko a ka fɛɛrɛ sugu bɛɛ lajɛlen sigi sen kan walasa fɛn min ye kuranko ye, a ka se ka sigi sen kan, sabula kurantanya sababu la, olu ka baara a bɛ ka gɛlɛya u bolo kosɛbɛ nin cakɛda in na. Kibaruya sabanan min bɛ an bolo, o de ye k'a jira k'a fɔ ko Ansɔngokaw fɛ yen nɔ, olu ye ekɔlisow ni feerekɛyɔrɔw datugu ka kɛɲɛ ni nisɔngoya ye. Ko octobre kalo tile 17, Ansɔngo sugu ani a ekɔliso, olu datugura k'a sabu kɛ ni nisɔngoya ye min ni o taara ka kɛɲɛ ni fɛn min ye feerekɛlaw ye, feerekɛla minnu bɛ yala ka tajiw feere. I b'a ye k'a fɔ ko o maa dɔw minɛra ka u datugu kaso la. I b'a ye k'a fɔ ko o kɛra nisɔngoyaba ye Ansɔngo dugu kɔnɔna la. O sabu la, fɛn min ye sugu ye, olu datugura fo ka taa se ekɔliso ma walasa ka nisɔngoya yira ni maa ninnu minnu minɛra ka datugu u ka jagoko sababu la. I b'a ye k'a fɔ ko nisɔngoya in kɔnɔna la, u y'a laɲini fana k'a fɔ ko maa fɛn fɛn bɛ yen nɔ ko bin kɛlen don ka k'u minɛ k'u datugu nin waati in na, ko ka a bɛɛ lajɛlen labila walasa olu ka nisɔngoya dɔ bɛ se ka bɔ a la cogo min na, u bɛ se ka segin u ka baaraw ma cogo min na. Kibaruya laban min bɛ an bolo, o de ye k'a jira k'a fɔ ko Bafulabɛkaw fɛ yen nɔ, fɛn min ye nin forotigi masina in ye, a ye mugu ci bagangɛnna dɔ la. I b'a ye k'a fɔ ko kibaruya min sera a ma, o de k'a jira k'a fɔ ko octobre kalo tile 15, fɛn min ye nin forotigi ye, waati min na a sigilen bɛ a ka foro kɔnɔna la, i b'a ye k'a fɔ ko a ye lamaga dɔw la kɔlɔsi a ka sɛnɛfɛnw tu la. A yɛrɛ bolo k'a fɔ ko fɛn min ye gɔnw ye, ko olu nalen don walasa ka na ale ka sɛnɛfɛnw kana olu kana dankari kɛ olu la. I b'a ye k'a fɔ ko fɛn min ye mugu ye, a ye a ta, a y'a ci. Ale y'a bolo k'ale ye mugu ci fɛn min ye gɔn ye, k'a sɔrɔ ja gɔn kun tɛ. I b'a ye k'a fɔ ko nin fana kun ye bagangɛnna ye min ni a ka baganw kun ɲamatununen don a la, n'a fana tun bɛ ka senna yaala yaala kɛ walasa ka taa a ka ka bagan ɲini. I b'a ye k'a fɔ ko a bagan ɲinitɔ a taara ka taa a yɛrɛ sɔrɔ nin fɛn min ye nin forotigi in ka foro kɔnɔna la, ni o fana bolo k'a fɔ ko bagan ɲinina in, bagangɛnna in, u bolo k'a fɔ ko o ye gɔn ye. I b'a ye k'a fɔ ko fili taara ka taa a sɔrɔ fɛn min ye mugu ye, a ye o ci nin bagangɛnna in na. I b'a ye k'a fɔ ko bagangɛnna in kɔni a banala, u ye a ta fɛn min ye Bafulabe dɔgɔtɔrɔso ye ka yen yɔrɔ magɛn. Fɛn min ye maa yɛrɛ min yɛrɛ mugu ci, ni o ye forotigi ye, i b'a ye k'a fɔ ko kibaruya min sera ma, o de k'a jira k'a fɔ ko o yɛrɛ fana bɛ Bafulabe gendarmerie ka bolo kan. Balima, nin bɛ dan se i ka bi don kibaru kɛnɛ kan. Aw ni ce a ka kulomajɔ la, a k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.